CEDEAO jamana ulu farala ɲɔgɔn kan ni ka ɲangilibere dɔw kɔni ta Laginɛ jamana kama Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'a yɛrɛ ka fɔ ko ulu kɔni sen tɛna don a la. Kibaruya min sera ma ulu ye a yɛrɛ ka fɔ arabado septembre kalo tile 28 Mali jamana ɲɛmɔgɔ ulu ye sɛbɛn dɔ kɔni bɔ ka yɛrɛ ka fɔ ko CEDEAO jamana ko ulu kɔni ye hakilina dɔ kɔni ta New York jamana kan septembre kalo tile 22 ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛɲɛla Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya don ma. CEDEAO jamana ulu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka hakilina falen kɛ Mali ale ni Laginɛ o lakana ko kan. O hakilina falen ninnu kɔni senfɛ u ye a laɲini ka fɔ ko u kɔni bɛna ɲanginibere dɔw kɔni ta Laginɛ jamana kama. O hakilina ninnu kɔni ulu sɛbɛncɛyalen kɔfɛ Mali jamana ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye sɛbɛn kɛ ka fɔ ko ale kɔni sen tɛna ye o ɲanginibere ninnu kɔni talila ka ɲɛsin Laginɛ jamana ma. Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka fɔla ko ulu kɔni tɛna don nin kɛlɛ in kɔni na ka ɲɛsin Laginɛ jamana ma ko ka da ko caman kan ko sabula ko nin kɛlɛ ɲɛfiyentɔ ɲɔgɔn fɛnɛ delila ka se Mali jamana ma ko Laginɛ jamana o kɔni donna Mali jigikɔrɔ kosɛbɛ ko o kama ulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛna ɲina o ɲuman kɛlen kɔ wa ulu sen tɛna don nin janfa in kɔni na ka taa Laginɛ jamana kɔni juguya la. Ni ɲanginibere ninnu kɔni ulu kɔni bɛ tali kɛ Laginɛ jamana ale kɔni ka wari minnu kɔni bɛ kɛ CEDEAO waribonbaw la ko u kɔni tɛna se ka ulu lasɔrɔ ko wa ko Laginɛ jamana maaba dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko yamaruya kɔni tɛna se ka di ulu ma u ka taa CEDEAO jamana kɔni si la dugutaga la ko wa ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ ko jamana jɛkuluba dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ko yamaruya tɛna di ulu kɔni si ma ka don CEDEAO jamana wɛrɛ kɔnɔ. Mali jamana ɲɛmɔgɔ ulu kɔni ka fɔla ko ni waati in kɔni man ka kɛ gɛlɛya kɔni takuma ye ka ɲɛsin Laginɛ jamana ma ko sabula ko CEDEAO sigikun de a ka se ka dɛmɛ don jamanaw kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la camancɛ fangaw ulu kɔni waatiw kɔnɔna la ko ga ko ulu kɔni ka jateminɛw kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko o waati kelen ninnu de kɔni bɛ bɛn CEDEAO ale kɔni yɛrɛ ka gɛlɛya ta waati ma ka ɲɛsin jamana ma ko ni i dun y'a ta k'a lajɛ ko fanga dafiri minnu kɔni bɛ kɛ tantɔ ni o bɛna ni camancɛ fanga o kɔni nali ye ko o waleya ninnu kɔni fɛnɛ tɛ sɔrɔ fosi fɛ jamana o marako juguya kɔ ale ni dunko juguya ko ulu kɔni ka faamuyali la ko camancɛ fanga ninnu kɔni ulu kɔni tɛ fɛn ye ni mɔgɔ kan ka fɔ ko i bɛ u kɔn cogo suguya dɔ la ko sabula u bɛna walasa ka labɛnw sabati kalafiliw ulu ka se ka kɛ u ɲɛma jamana ale ka segin basigi kɔnɔna la. Mali jamana ɲɛmɔgɔ u seginna tuguni ni ka Laginɛ jamana ni ka ulu kɔni ladɔnnaya ka fɔ ko u kɔni bɛ se ka u jigida Mali jamana kan ni o bɛ se ka fɛn fɛn ɲa u ye nin waati ninnu kɔnɔna la ko sabula Mali ni Laginɛ ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ye jamana kelenw ye. An balimaw ni kibaru ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.